أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم foli ani tanuni wala nyando amodi ziri pisi flaba bela jina ma chali muso demse an ma korba mali kono ani mali koka ka faya bismillah aka emission mandi safe doni blue doni chien foro akara la kuma foro ayere foro asara saba ayere foro doni blue no emission ga balon na dinga fe sila gawlo je ni blue blue je aka nyofe Cheikh Mohamed Koulibaly ale tamase présenté la bleu na le ngolo yera dron jembe baro ka foko mimbe mo glane be jembe baro ka foko mimbe arama donga dogun tali kabu kan ko odebe na la sonama andina bitam la dagi dala kana wassalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya sikile ya doni do emission buna ko ka inshallah ifudi kan ya Allah salama ba'da a'udhu billahi min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'u darajati wadud سبحان ربك رب العزة ما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. مي كان بني لنا بوفو أفلا بوفو ماني كانوا أنا مالك وكا فهم فني بينو صور نزول بيسلا أنا فل ببلد لي كأني على فما في مرفون سري على كهرة كانوا مليان دين بي على كهرة كانوا إسلام دين بي على كهرة أنا على كتيبا ماتون بي على كسول ما كون جامع على فرسولنا بنا كسول بينو يسول على محمد. bela jele ga ful galamne mali kono ani mali ko ka farafini faraje bela jele alamne parce que ni kuma ga infora wal mani emission yira mo bina idro ko de kun wuli kuma sira c'est emission sigini biche an yo fo jembe amaski fen foila funa kara ala jati kama karama don de me parce que ko mana cha tugo tugo nyumamba la jumamba la surtout ame doni mi bunabuka anyuma yere ma chample juma chara ni nyuma donc kuma dola ni nyuma adade juguma kuma ta o se ala o kera nga wuli ga jo sababu yi emission sigi mu kero yi bo asigi de ani biche fele soni amena do asakele na wal ma asakele re kera donc ka damino do fobi mo kelema so mali kono mo kelema so mali koka ko mi ne re wuli ka fo aga emission na ne aketa maketa o madele ka kefo madele ka ke voilà donc be kumorota ni kuna wolo yi amse ka kuma kan korota amalulente alebulente ni kenenga na la sona ma karamo bi mi fe promo bando ka ke jemo bi jemo ga bo fanda ya de ko inshallah ni ala e fanda ya ke mo mi gasge iga horati don ni hore ma fakiti hore ni dugade ga dugade ati don ka fanda ya gushika bwara ma de una bi mi fe ala kuma ore kambi inshallah ibi bagi do labe sans clancher 6 mois ala bi son ki to se na fulu tigu fe je fais un kuma ka bi je be ka do so alla inshallah alhamdulillah rabbil alamin ambi alafu ka ala tanu ka ala wala imando sila donimba ka dese ka mabo dinga kono o fona jora kalwantiaka o fona tado abi famwa donimba ka doni kuyejume abina fomi dossier bi bolo ndaro mina dossier photo mi en français dossier tasma bola e be ko tuta ka tasma cheta bodinga kono yor no kon bi bolo tasma ko mangi tedin bi ma donimba bi committee ni ka arma denta ki be ka degin kono ki kayira sakoy il faut ka ma anga bara min kandi ala ya kan bara ya ambe ala yefu ala wali mando me na fulu bara mi bambulu na ma ke 6 mois sila yigino bade inu yambi ya fayini angra mo fe no klodo na kuma ina ko anya fo bi o de mai angra mo bawbe ko jamana ko dubuski le mini dabine ka mo bi bo fo dunia fantan na ni be ka tani bakinta abse ke bakin yera taba do de bise ka ni video in leje aba fo ni eche sila ni ignore 6 mois ni baki na kana kadima ibadu tigala 6 mois de délai il y a na fo tiga je 6 mois Allahu akbar wallahi billahi tallahi kanyana nabi fali Allahu ay ala sona tala ala sona malika aglan ka da ma tadori bi kai abi famu 6 mois de bibolo ni bagi mi tigala ni shukura ibi bagi mi tigala ka blan nashida ni dugujara iklingo be ga kulini fon be na bo bagi ntaba du tigala
ni maa min bɛ voyager ni bac n'a nasi dir'i ma i bɛ nasi in tila fila ye ka kelen kɛ boîte dɔ kɔnɔ n'i bɛ voyager ni su ko k'i to a yɔrɔ la ni su kora dɔrɔn bac in bɔ k'a bila nasi la i b'o kɔrɔ dɔn wa i b'o kun dɔn wa rohaniya minnu bɛ k'i ka kow labɛn ka kow sigi sen kan u tɛ ɲɔgɔn fɛ ni i sunɔgɔra ka bac in tutu la dɔrɔn u bɛna kafoɲɔgɔnya k'i la e y'a faamu wa i bɛ sogo k'i ye kafoɲɔgɔnya kɛ ji mana bɔ i la dɔrɔn o ye bac in tiɲɛni bac in ka girin dɛ ka girin ni maa b'a ta an b'a n'a ta kan de f'i ye a k'i ɲɛ k'i kɛ fɛn bɛɛ ye un coup de 6 mois kɔnɔna na o tuma na a ka tiɲɛ fɛnɛ bolo o fɛnɛ bɛ f'i ye ka d'a kan ni kɔni y'a tu tigɛ la ka don nɔgɔ la dɔrɔn cɛnimusoya nɔgɔ la dɔrɔn a tiɲɛna ala deli yɛrɛ ala deli min don fɛnɛ o ra an ye ayaw de faralen ɲɔgɔn kan misali la masalan an bɛ Israël ni Nas o ye aya min ye dɔnnibaw b'a dɔn hali ni min yɛrɛ ti dɔnniba ye bɛɛ b'a dɔn Israël ni Nas ye fɛn min ye ala kalenna kuranɛ in kɔnɔ aya in kan nafolotigiya de don wa dentigiya de wa masaya de wa maaw k'i kanu de wa i ka taa ɲɛfɛ de wa i ka dɔ fara i ka daraja dɔ ka fara i ka daraja kan de wa o tuma Israël ni Nas de bɛ kuma o kan o yɛrɛ de ye fɛn in jɔlan ye o y'a piba di ka fara a baara tɔw kan ni fɛn y'an bolo an b'o de fɔ toujours Guinée don duguw sigilen don a kan karamɔgɔbaw fatura a kan maaw bɛ taa sɛbɛn t'aw bolo bac t'aw bolo 6 mois nafolo baara kalo 6 kɛ ɲɛnamaya b'i falen yɛlɛma cogo foyi t'a la a bɛ faamu o tuma na o ye anw afirikɛnw ye garibiya mɔgɔw ye minnu bɛ yen n'olu ye nanzara jatew ye sila dɔnniw sigilen don arkanu de kan dɔnniw sigilen don numéro de kan chiffres de kan chiffres min bɛ afirikɛnw dɛmɛ k'u se u ka maqsudiw ma u ka ɲinifɛn ma ani chiffres min bɛ nanzara dɛmɛ u tɛ kelen ye ayi olu tɛ kelen ani chiffres min fana bɛ arabuw dɛmɛ olu se u ka jɔlan ma u ka maqsudiyatiw ma u tɛ kelen ye a bɛ faamu wa o tuma na a bɛ n'a fɔ jini bɛɛ n'a bolisira don si tɛ fili si ka don si ka t'a kɔnɔ o tuma n'i filila ka don n'i ta kɔnɔ dɔrɔn i ka nɔ ye i ka ko la a tiɲɛna walima i ka nɔ i ka ko la a ma ɲa a bɛ faamu o tuma na afirikɛnw ta o dilancogo b'a dan ma yahudiyaw ta dilancogo b'a dan ma nasɔrɔw ta dilancogo b'a dan ma arabuw fana ta dilancogo b'a dan ma ala k'an bɛ sa mais afirikɛn minnu bɔra afiriki ka taa Europe jamanaw kan olu ta bɛ dilan afirikɛnw ta la walima olu ta bɛ dilan afirikɛnw ta la en tant que toi tu es africain en tant que peau noire peau noire ye ou bien hali ye peau blanche ye nka i lasuru ye africain ye a bɛ faamu wa yɔrɔ Afrique gun bɛ o ka daminɛ Égyptien fanw fɛ an yɛrɛ kalan yɔrɔ min na ka na o tɛ wa o tuma a bɛ olu bɛɛ dɛmɛ cogo kelen na min bɛ Malien dɛmɛ olu de b'olu fana dɛmɛ e bɛ k'a faamu minnu bɛ Guinéen dɛmɛ olu de b'olu dɛmɛ minnu bɛ Ivoirien dɛmɛ o kelen de bɛ olu fana dɛmɛ nka ni maa min ye Français club ye i fa y'a ye i ba y'a ye o tuma na olu ta fana b'a dan ni min ye arabu ye i fa y'a ye i ba y'a ye olu fana ta bɛ a dan ni min ye Américain i fa y'a ye i ba y'a ye olu ta bɛ a dan ala k'an bɛ sa sisan karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ bac in a dilannen de bannen bɛ yen wa walima ni mɔgɔ min ye weleli kɛ o tigi tɔgɔ de bɛ ta k'o ta dilan a dan ma alhamdulillah i ka nin question diyara n ye nin bac in de ye bac ye i n'a fɔ an ka maaba dɔ tɛmɛna Mali kɔnɔ a b'a fɔ ko Buguden Saka Buguden ka saya waati sera tamasiyɛnw dila a ma ni bac min b'a bolo ni a ka saya waati sera n'a bɛ se k'a di a kɔma min ma o tuma na bac in b'i n'a fɔ ɲango de Guinée bɛ yen dɛ sila sika ko ka ca komi ala yɛrɛ de y'an dusukun kɛ an bɛ hinɛ an bɛ fɛ ka bɛɛ don da la nka ala ma bɛɛ da don da la kama nka an seko ni kɔnɔ an m'an se kɛ ni bac in an ye kalandenw bila nasi bɔli la ka ban an n'a sɛbɛnniw na ka ban ni bac in dir'i ma sila e yɛrɛ de bɛ siran a efficace min b'a la daraja min b'a la haiba min b'a la i b'a ye musow bɛ f'i kan cogo min na ni i ye muso ye cɛw bɛ f'i kan cogo min na fantanw tɛ dɛ i yɛrɛ t'a dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i bɛ se ka burubɛnba min recevoir olu de bɛ jɔjɔ i da la i t'a dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko cɛ sugu minnu bɛ se ka gɛrɛ i la olu de bɛ jɔjɔ i da la ni bac in kosɔn ni kama o bɛ yen dɛ o tuma ni bac in dilanna ne ye san misali la ni nin de sisan hali ni ne tɛ yen ni ne den y'a ta k'a dɔn a b'a dɛmɛ
e y'a faamu n'a gɛnna sisan n'a bɛ ne bolo sisan n'a bunna ne kɔ n'i y'a ta k'a don a bɛ dɛmɛ a tɛ fɛn tigɛ si la a tɛ kuma i fɛ su fɛ foyi e y'a faamu ale sigilen tɛ ko fo karisa tɔgɔ n'a ayi numéro min f'i m'a faamu jinɛw de bɛ jamana kan jinɛw de sigilen don jamana kan jinɛ dɔ tɛ don dɔ ka dancɛ kɔnɔ quoi jinɛ dɔ tɛ fili ka don dɔ ka dancɛ kɔnɔ o kuma na numéro de b'a la n y'o de fɔ en tant que ne bɛna dilan sisan ne ɲininka e ye siya jumɛn ye i nationalité ye jumɛn ye n'i ka nationalité fɔ sisan ni baara in kɛra k'a ban k'a d'e ma sisan a banna o nationalité fɛn fɛn mana don a b'o dɛmɛ baki in tɔgɔ de ye kuma la teliya la ka guwa 1000 balo guwa 1000 dumuni bɛ kɛ du min kɔnɔ du 1000 ka du 1000 balo du kɛmɛ tɛ dɛ 1000 du 1000 sila ko an bɛna ko kɛ jɛngɛnɛ n'Ala sɔnna a bɛ faamu ni baki in bɛ teliya kɛn ko de ti kɛ nafolo ko la fana tana cɛnni bolo a bɛ faamu donc n'i y'a ta don min na de a jate bɛ daminɛ wa walima c'est à dire ni e y'a ta bi 6 mois de kɔfɛ i bɛ a jaabiw ye walima 6 mois yɛrɛ de kɔnɔna na i bɛ a nafolotigiya kɛ ka da 6 mois de la wa walima 6 mois de kɔfɛ i b'a nafolotigiya kɛ fo ka taa fɔ min kɛra. i ka nin question diyara n ye trop k'a daminɛ misali la sisan yɔrɔ ni kɔni ye den don kalan na k'a daminɛ depuis o don kalan min kan a bɛ famuyali daminɛ ka na o tuma n'i ye bagi in ta a banna ka d'i ma don min na k'a daminɛ depuis o don i ka nafolotigiya daminɛ dɔ bɛ fara kan n'a fɔ i bɛ ka yɛlɛ escalier sanfɛ cogo min a bɛ dabi ten de en tant que i m'a tana tiɲɛ sira i bɛ hɛrɛ sɔrɔ wa hali n'i y'a tana tiɲɛ fɛnɛ e min y'a baara min m'a baara n'o tɛ kɛ kelen ye parce que o tɛ bagi minɛ la quoi bagi tɛ min minɛ quoi a bɛ faamu wa en tant que e kɔni y'a baara k'a baara la k'e ye bagi in ta ka don i tɛgɛ la bilahi hali n'a tana tiɲɛna i bolo min m'a kɛ n'o tɛ kɛ kelen ye fiyewu a bɛ n'a fɔ faama kɔrɔ min tun bɛ balola faamaya kɔnɔ faamaya du kɔnɔ kilimuw ni malo nɛmalenw ni dumuni nɛmalenw na ani kuma lagosi cɛ min ka balo ma kɛ ten yɔrɔ o teint couleur tɛ kelen ye hali n'a sɔrɔ wari banna u ka so tuguni o teint couleur kɔni tɛ kelen ye u ka vision n'u ka yeta n'u ka kumacogo tɛ kelen ye o kumana a bɛ ten de c'est mun ye gindo ba de an bɛ yafa de ɲini an karamɔgɔlakaw fɛ an m'a dabɔ yɛrɛ yira kama an y'a dabɔ de ka alakiramandenw dɛmɛ maaw k'a dɔn ko dɔnni min tun bɛ yen fɔlɔ kunun wa hali sini a bɛ yen a kelen ma tunu ala tɛ sɔn a kelen ka tunu e ni ta bɛ se ka tunu nka toujours i y'a sɔrɔ dɔ de fɛ o i y'a faamu wa ne ni ta bɛ se ka tunu ala kana kɛ n ma nka en tant que ne m'a mɛn a bɛ sin fɛ o fo n wulila k'a ɲini de o kuma na ne y'a ɲini tuguni k'a sɔrɔ cogo min na ala tɛ sɔn a ka ban quoi a bɛ faamu wa en tant que dɔnni kanu bɛ maaw la ala ɲɛ b'a la dɔnni ka di maaw ye a ka di maaw ye o ka kɛ fɛn ye k'a sababu kɛ lasirali ye ala tɛ sɔn lasirali ka tunu a yɛrɛ tɛ sɔn n'a y'a sɔrɔ la sitan de bɛ kɛ yen ni ala sɔnna sitan ye victoire k'ale ta ye o kuma na wajibi ala bɛ dɔnni kɔlɔsi wa n ye min f'i ye kuranɛ de don zoyila ni nasi a nafolo baara baki la ne de don du 1000 i b'o ta k'i jɔ n'a ye e y'a faamu wa an karamɔgɔ Sirimori kan ninnu tɛmɛna o ye san hakɛ min balo ala de b'a dɔn maa min na o ye nin dɔw jaabi ninnu sɔrɔ sisan magasin dɔ tun b'u bolo dili ye diɲɛ don o don i bɛ dɔ i ɲɔ ta i b'a bɔ baki ni bɛ kuma i y'a nafa kan depuis ni ala ye ne da ka kodɔn ma baki ye baki sulemaniyaw bɛ yen baki rabaniyatiw bɛ yen baki kutubatu zamaniyatiw bɛ yen nka ma baki de ye min ka teli maa don dala fɛ e y'a faamu min bɛ nin baki in bɔ zoyila ni nasi wa a n'a daraja n'a haiba a n'a bonya n'a karama ayiwa n'ala sɔnna ala k'an bɛ sababa inshallah mali kɔnɔ ani mali kɔ kan i n'a fɔ a yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a mɛn cogo min na mais karamɔgɔ yɔrɔ bagi ko in na ne yɛrɛ kɔni ta tɛna kɛ n tulo b'a la yɛrɛ ta tigɛ o ye fɛn maa tɛ den dɔ ye k'a kɔ don i yɛrɛ ma n'ala sɔnna ma baki in bɛ dilan kalandenw bɛ nasi bɔli la sɛbɛnninw bɛ sen na ni bakiw banna i yɛrɛ b'i ta présenté jamaw la yan a banna n'ala sɔnna ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin bagi fɔlen in na i bɛ Cheikh Mohamed Kulibali i b'a wele a ka nɛgɛjuru sira la numéro fɛn n'a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ kan a bɛ négatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'ala sɔnna ma n'i y'o kɔngɔ i ni Cheikh Mohamed Kulibali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an kɔni ne moi personnellement an ye danganiyaw sɔrɔ a ka kow la parce que dɔnni ye tiɲɛ ye fɛn bɛɛ ye tiɲɛ mais fɛn min bɛ fɛn bɛɛ dafa a
a bɛ f'o ma ko barika ala kɛ mɛ ka barika de ka kamalen sugu n'a bolo fa dimanche tɛmɛnen an kɔrɔ a yɛrɛ karamɔgɔ min y'a sigi kalanyɔrɔ la ka darisu d'a ma ka leçon d'a ma Cheikh Malimu Konate ni n'a ye baro kɛ ka sɔrɔ Basiru tɛ yen ala de y'an seere a ye min fɔ n y'a kan o bɛ ne ni ala de cɛ o bɛ ne ni ala de cɛ donc o ye ne dusukun tɔ sabati ka ne ka danaya tɔ sabati donc a ye morikɛ wele dɔrɔn i mago mana k'i la a mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye kana hésiter n'a bɛ se ka min k'i ye a b'o f'i ye n'a bɛ se ka min k'i ye a b'o f'i ye karamɔgɔ n bɛ dan si an ka bi émission ni ala sɔnna n bɛ dugawu k'an ye inshallah alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ anw bɛ baki wele ko baki arabu wele ko el khawatima ka ko dafa k'a d'i ma Allah fɛn min dafara fɛn b'o jɛ bilen foyi t'o jɛ kuma la k'an dafa ya rabbi ما فربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم صل وسلم وبارك على النبي الامي وعلى اله ومن تبعهم باحسان الى يوم يقوم الحساب اللهم صل على سيدنا محمد ورفيع درجة ودود اللهم ارزقنا رزقا واسعا بحرمة محمد المصطفى وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.